أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balima alisilamɛw, Arajo Nurudin Majura lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ aw fo ni alisilamɛ ka foli ye. An b'a fɔ asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'an bɛn sababu ma, Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an kanu, Ala k'an fara jɔn kunnandiw kan. Allahumma amin. Almas'alatu tasi'atu, bi walhanda mas'ala kɔnɔntɔnna, mas'ala minnu ni almudayiquna li ma'na albid'a, minnu ye ko kura bɛɛ lajɛlen kɛ bid'a ye, fo a laban a kɛra baara ye. O kuma kitabutigi a nana ni masala damadɔ ye, olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya masala minnu na, dɔ b'a fɔ bid'a don, dɔ b'a fɔ bid'a tɛ. Harisa an bɛ ka kuma o de kan. Bi walhanda bɛ boli ihtifalatu huffaz alquran alkarim. Bi walhanda bɛ boli o de kan, masala kɔnɔntɔnna, u ye ɲɔgɔn fɔɲa masala minnu na. Bi walhanda bɛ boli min kan, o ye ɲɛnajɛ minnu bɛ kɛ ka kuranna durusilikɛlaw, ayiwa, jansa, mɔgɔ minnu mana kuranna durusi. Bon, a ka ca la, a bɛ kɛ musabakatu de kɔfɛ, kuranna kɔnkuru de kɔfɛ. Ihtifalatu bɛ k'o de la ka caya an ka laada la. Kuranna kɔnkuru mana kɛ sisan, ni minnu gagnera, o kɔrɔ olu ka durusi mɔna, cadeau dɔ bɛ di olu ma, bonyalifɛn dɔ bɛ di o ma. O tuma a ti di ten dɛ, an bɛ jama de dalajɛ k'a kɛ ɲɛnajɛ ye, k'a fêter. Kuma bi walhanda bi o de kan. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka an bɛɛ saba ma. من السنن العظيمة التي دعا إليها الإسلام الاهتمام بالقرآن الكريم تلاوة وتعلما وتعليما وتدارسا. Ala kira ka taasira belebelebaw, taasira belebeleba minnu dɔ ye ni silamɛya ye an wele ka tara ma, o ye ka kipe kuranɛ la. O ye ala kira ka sunna belebeleba dɔ ye, ka mago dɔ kuranɛ la, mago don bɛɛ lajɛlen na. A kɛra k'a kalan sa wa, a kɛra i yɛrɛ ka kuranɛ kalan ka dɔnni ɲini sa wa, i ye mɔgɔ kala la sa wa, o bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ. Ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallama a ko: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Ko aw bɛɛ la ɲuman ɲuman ye maa de ye min ye kuranɛ kalan k'a dɔn, ka tila ka maa wɛrɛ kala la. I yɛrɛ y'a ɲɛɲini k'a dɔn, ka kuranɛ dɔn, ka tila k'a lase maa wɛrɛ ma. Alakira ko o de ka fisa ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan. وقال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما ألك صلى الله عليه وسلم أكون ما وما ni aw de dalajɛra Ala ka so dɔ kɔnɔ, a bɛ kitabu kalan, ni o ye kuranɛ ye, aw bɛ ka kuranɛ kalan k'a darisu di ɲɔgɔn ma, ko o yɔrɔ bɛɛ Allah subhana bɛ, ayiwa, basigi, Ala b'o o jigi aw kan, a b'a ka hinɛ jigi aw kan, Ala ka hinɛ n'a ka nɛɛma bɛ kɛ ka aw labɔ, mɛlɛkɛw bɛ jigi o yɔrɔ bɛɛ ka aw lakori ma, Ala bɛ aw kofɔ, ayiwa, jɔn minnu bɛ ale Ala yɔrɔ la, a ka mɛlɛkɛbaw, Ala bɛ aw kɔfɔ olu fana ɲɛna. An ɲɛ tɛ n ka jɔnw na, u bɛ ka n ka, awa, n ka kumakan kalan, an ɲɛ t'u la ma. Ala bɛ waso a ka malikaw la ni u ye ma. Nin b'a yira k'a fɔ kuranna ye fɛn belebeleba de ye. Ni Ala y'a di mɔgɔ min ma, Ala ye fɛn belebeleba d'i ma, i k'i hakili to a la kuma cogo bɛɛ lajɛlen na. Kuma n bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an kɛ kuranna dunge. ومظاهر الاهتمام بالتعلم وتعليم القرآن الكريم واضحة للعيان. في مجتمعاتنا الإسلامية على مستوى القمة والقاعدة. A ko ni maa min y'a lajɛ, bon, sariya kɛlen ka an yamaruya k'a fɔ an k'an mago don kuranɛ la, n'i ye an ka sociétéw lajɛ, k'an ka sigidaw lajɛ, k'an ka duguw lajɛ, o kɔni o ye kɛnɛkanko ye. Janko an fɛ yan nɔ, donc dugu 7 kɔnɔ, kuranɛ kɔni, a ni kalan tɛ fila ye, kelen kɔni o bɛ k'a la anw fɛ yan. O ye Ala ka nɛɛmaba dɔ ye, o ye Ala ka, ayiwa, bɛnsema ye. Maa bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'o jidi. Kalan tasuma min bɛ anw fɛ yan nɔ, a ka ca. Kuranɛ kalanyɔrɔ min bɛ yan nɔ, a ka ca. Kuranɛ durusila min bɛ yan nɔ, a ka ca. Ma kuranɛ kɔni, a bɛ kalan cogo bɛɛ lajɛlen na. Maa bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, wa o ye silamɛ yɔrɔ fana caman ye. Maa bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'o jidi, ya rabbi, Ala k'a kɛ sankɔrɔta ye. A ko o tuma إلا أنه من المحدثات الجديدة المتعلقة بهذا الموضوع إقامة احتفالات لحفظة القرآن الكريم. Kuma ko sisan, kuma bɛ min kan sisan, o ye ni maa minnu ye kuranɛ kalan k'a durusi, u ye concours kɛ misaliya la. Bon, minnu sera ka kuranɛ durusi, a kɛra bɛɛ lajɛlen sa wa, walima a kɛra a tilancɛ sa wa, walima a kɛra rubu ye sa wa, o tuma ɲɛnajɛ dɔ bɛ kɛ k'olu bonya, k'u jansa, ka cadeau d'u ma. Kuma bɛ o de kan sisan. A ko وهو عندي من السنن الحسنة التي تتضمن تشجيع الناشئة على حفظ كتاب الله وتعلمه. A ko ale yɛrɛ kɔni ka faamuya la, ni o ye arifaju ye, a ko ale yɛrɛ ka faamu la, taasira ɲuman don. Har n'a y'a sɔrɔ Ala kira maa kɛ, sahabaw maa kɛ, mais ale fɛ, fɛn ɲuman don. Ka da kun jumɛn kan? Parce que a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnw su k'u bila u ka Ala ka kitabu durusi. A bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnw su k'u bila kuranɛ durusi la. I n'a fɔ o dogolen tɛ mɔgɔ la, musabaka in kama, denmisɛn caman bɛ courage sɔrɔ mina shabab, awa, ka kuranɛ durusi. Bon, u bɛ kuranɛ kalan. A ko o kama, ale fɛ, baasi tɛ a la. ولكنه حسب قاعدة المضيقين لمعنى البدعة احتفال محدث. أقول من يالا minnu ko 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 kura bɛɛ lajɛlen bid'a de, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار, ko kura bɛɛ lajɛlen, u y'a bɛɛ lajɛlen bila ni hadisa minɛ in kɔnɔ. Fɛn o fɛn Ala kira maa kɛ, sahabaw maa kɛ, o tuma o ye bid'atu dalala ye. O tuma minnu ka taasira o ye, o tuma ko bon, n'an y'a lajɛ olu ka kayida la, ni ihtifalu minnu filɛ nin ye, nin ɲɛnajɛ min filɛ nin ye, n'an b'a kɛ ka kuranɛ durusilaw bonya n'a ye, k'u jansa ni a ye, a kan ka kɛ fɛn kura de, bid'a de don. O kan ka jate ka kɛ bid'a de, o man ka o ladega fiyewu. Mun de kama? لأنه لم ينقل لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أقام حفلا لتكريم حفاظ القرآن الكريم. Ka d'a kan Alakira صلى الله عليه وسلم, an m'a ye sɛbɛn fɛn kɔnɔ k'a fɔ ko Alakira delila ka hafla kɛ maa minnu ye kuranɛ durusi k'u bonya, ka cadeau dɔ d'u ma. Yan'an ka s'o ma yɛrɛ, musabaka yɛrɛ fana, k'a fɔ Alakira ye musabaka dɔ kɛ kuranɛ durusilaw ni ɲɔgɔn cɛ, o ma kɛ yɛrɛ, o ma kɛ. Wa k'a fɔ fana an ka, awa, ɲɛnajɛ dɔ lasigi, maa minnu ni kuranɛ durusilen bɛ u bolo a bɛɛ lajɛlen, walima ni kilancɛ durusilen bɛ maa min bolo, an ka cadeau d'u ma, an ka bonya d'u ma, o ma kɛ. O tɛ sɛbɛn fana k'a fɔ Alakira صلى الله عليه وسلم ko Alakira y'o kɛ. A tɛ sɛbɛn fana k'a fɔ Alakira sahabaw y'o kɛ. Wa salafu salihinaw ka baara tɛ. Ma ko n'an y'a lajɛ o hukumu kɔnɔna la, minnu kun tilenna ye k'a fɔ ko kura bɛɛ lajɛlen bid'a ye, u kun kan k'a fɔ ko nin ye bid'a dɔ ye. هكذا ولم ينقل هذا الأمر عن أصحابه رضي الله عنهم. نعم، على كرا صحابه ماكن، مع أن المقتضي للتكريم كان قائما. Kasɔrɔ an filɛ ka min kɛ, k'a fɔ an bɛ ka kuranɛ durusilaw bonya de, u ka kuranɛ durusi kama an bɛ k'u bonya, o sabu fana tun bɛ yen o. Depuis Ala kira tile la, o sabu tun bɛ yen. Parce que mun de kama? إذ كان يمكن أن يطلب النبي صلى الله عليه وسلم من الصحابة أن يعرضوا عليه ما حفظوه ثم يكافئهم على مقدار حفظهم. Ko ka d'a kan Alakira صلى الله عليه وسلم a kun bɛ se k'a ɲini sahabaw fɛ, kuranna yɔrɔ minnu durusilen bɛ u bolo, u k'a fɔ a k'a mɛn. Ni min ka durusili ɲana, walima ni min ka durusita cayara, Alakira na sɔrɔ ka cadeau dɔ di o ma. O kun bɛ se ka kɛ o. ولكن هناك ولم يكن هناك مانع يمنع من هذا الأمر. Fɛn fana kun tɛ yen min kun bɛ se ka nin bali, parce que o fana b'u ka kayida la, fɛn min n'a sababu kun bɛ yen. Mais fɛn fana ma sɔrɔ k'a bali u b'o fɔ. O tuma nin min filɛ nin ye, a sabu kun bɛ yen, parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ se k'a fɔ sahabaw ma: a ye na, kuranna yɔrɔ min durusilen bɛ aw bolo, a ye n'a fɔ n b'a mɛn. O kun bɛ se ka kɛ, a mana kɛ cogo o cogo, o kɔni kun bɛ se ka kɛ, parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam, minnu kun kan baara ye saloli ye, Alakira kun b'a fɔ ma: a ye n'a ka salolikanw fɔ n k'a mɛn. Alakira kun b'a fɔ ɲɛna: a ye n'a ka salolikanw fɔ n b'a mɛn. Ni min ta ka ɲi, a b'o ta cogo la. Ni min ta man ɲi, yɔrɔ min ma ɲi, a b'o bɔ a la, walima a b'a falen ka dɔ bila place la. O tuma kuranna durusi minnu durusilen don kuranna la, Alakira kun bɛ se k'olu fana wele: a ye n'a ka kuranna fɔ n k'a mɛn. Ni min ta ɲana, a na kari di o ma. Maanɔgɔ foyi tɛ yen, foyi kun tɛ min b'o bali. Bon, tuguni an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ, Alakira sallallahu alaihi wasallam, Alakira ka sahaba, Alakira ka waati, olu mago tun bɛ kuranna durusi yɛrɛ la ka tɛmɛ anw ka nin waati in kan cogo dɔ la. Mun de kama? Parce que kuranna filɛ an bolo cogo min na, a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don gafe kelen kɔnɔ. I b'a ta nɔgɔya la, i bɛ taa n'a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, a marali ka nɔgɔ, a kalanni ka nɔgɔ. O kun tɛ, kuranna kun tɛ ten Alakira tile la. Kuranna kun tɛ ten Alakira tile la. Ka kuranɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen, o kɛra Alakira fatulen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam. A kuranɛ kɔni kun sɛbɛnnen don, mais a faralen tɛ ɲɔgɔn kan. Dɔw bɛ, ayiwa, fara nugumanw sanfɛ, dɔw bɛ tamurubolow sanfɛ. Kuranɛ kɔni kun sɛbɛnnen don, mais a faralen tɛ ɲɔgɔn kan. Dɔ bɛ sahaba dɔ bolo yan fɛ, dɔ bɛ sahaba dɔ bolo yan fɛ. Alakira fatulen kɔfɛ de, kuranɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Abubakar tile la, k'a fara ɲɔgɔn kan k'a bila yɔrɔ kelen. O kɔfɛ, Usman ibn Affan tile la, a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn gafe kelen kɔnɔ. Wala i n'a fɔ kuranɛ filɛ an bolo cogo min na, k'a bɛɛ lajɛlen don gafe kelen kɔnɔ, o kɛra Usman tile la. O tuma n'i y'a lajɛ, Alakira ka sahabaw, o tuma olu kun mago bɛ kuranɛ yɛrɛ durusili la. Olu kun mago bɛ, n bɛ fɛ ka musabaka de fɔ, olu kun mago bɛ musabaka la ka tɛmɛ anw kan, parce que sisan kuranɛ bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen bɛ anw bolo. Kuranɛ kɔni tununi sisan, o ma nɔgɔ. Kuranɛ tununi sisan, o ma nɔgɔ, i y'a faamu? O tuma Alakira ka sahabaw, olu kun mago bɛ musabaka la ka tɛmɛ anw kan, ka da kuranɛ yɛrɛ kɛcogo kan. A ko: falamma tarakahu rasulu sallallahu alaihi wasallam wa sahabatu radiyallahu anhum wa man ba'dahum مع قيام مقتضاه وانتفاء مانعه دل ذلك على حرمته. Ako o kuma, kuma min ni Alakira sallallahu alaihi wasallam a ma nin kɛ, k'a fɔ ka kado dɔ di kuranna durusilaw ma, Alakira ma kɛ. K'a fɔ an ka musabaka kɛ, a ma kɛ. A sabu dun kun bɛ yen, wa fɛn fana kun tɛ min b'a bali. O b'a yira k'a fɔ donc haramu don, o b'a yira k'a fɔ haramu don. O kuma, i n'a fɔ hasaba mantiqil mudayyiqina liman al bid'ah, minnu ye bi ko kura bɛɛ lajɛlen kɛ bid'a ye, olu ka taabolo la, an filɛ ka nin min fɔ nin ye, a kan ka kɛ bid'a de ye. A ko: walidhalika falaysa indi adna shakkin anna hadha al-ihtifal yanbaghi an yakuna bid'atan muhdathatan. O ka siga foyi tɛ ale bolo, nin min filɛ nin ye, ni o ye ɲɛnajɛ in ye ka kuranna durusilaw bonya, a kan ka kɛ bid'a kura de, bid'a sentilen, wifiqa mantiqi al-mudayyiqina lima al-bid'a. Kuma a kan ka kɛ bid'a de, bid'a min n'a man ka kɛ. Minnu ka taabolo ye ka ko kura bɛɛ lajɛlen kɛ bid'a jugu ye, n'an y'olu ka, n'an y'a juger olu ka faamuya kɛcogo la. A ko: wa hadha ma hadatha fi'lan. Wa o de kɛra fana koyi, k'a fɔ bid'a jugu don, a man ka kɛ, o de kɛra dɔw ka jaabi ye. Komi faqad su'ila ash-shaykh al-Albani rahimahullah عن إقامة احتفالات لحفظة القرآن الكريم. U ye Albani ɲininka, maa minnu n'u ye kuranna durusi sisan, ka ɲɛnajɛ dɔ sigi u kama k'u jansa, k'u bonya, yali o bɛ cogo di? Faqala hadha amrun ma yanbaghi. A ko nin man ka kɛ fiyewu, nin man ka kɛ, nin kan ka dabila de. Wa idha iltuzima dhalika wa tuqurriba bihi ila Allah fa huwa bid'ah. N'u y'o kɛ yɛrɛ daiman laada ye, a tɛ dabila, san o san a bɛ kɛ, ka tila k'o kɛ i n'a fɔ i bɛ ka Ala ɲini ni o ye, k'o kuma a bɛ kɛ bid'a ye. Ko siga foyi tɛ o la, a bɛ kɛ bid'a ye. Kuma Albani ma sɔn a ma, ale ko a ka dabila. Amma lajnatu da'imatu lil ifta faqad aftat bi bid'iyyati ihtifalati huffaz al-Qur'an al-Karim. O kuma lajnatu da'ima lil ifta, an ko o y'u ka groupe dɔ sigilen ye kunnafoni kama, commission dɔ de sigilen don diinɛ kunnafoni kama. Olu fana ye kunnafoni di k'a fɔ an filɛ ka min fɔ nin, ni o ye kuranna durusilaw jansali ye, ka ɲɛnajɛ dɔ lasigi o kama, ka kado di u ma, ko bidaa don. Lajina in ye kunnafoni di k'a fɔ ko bidaa don. Wa adafat ilayhi alhukma bi bid'iyyati sun'i walimati ta'amin bi hadhihi almunasaba. Tuguni k'a fɔ ka dumuni dɔ labɛn nin kama, karisa ye kuranna durusi, a ye n'an ka ɲɛnajɛ kɛ, aa karisa ye kuranna durusi, an ka ɲɛnajɛ kɛ, an ka dumuni dɔ tobi, ka teriw wele, ka sigiɲɔgɔnw wele, k'olu bonya ni o dumuni ye, olu ko o fana bidaa ye. Fa innahum lamma su'ilu an dhalika qalu, u ɲininkara kuranna durusilaw awa ka ɲɛnajɛ min ni a bɛ kɛ ani walima ka dumuni dɔ préparer a kama, u ye jaabi min di, o de filɛ nin ye: tushra'u alwalimatu lizawaji idha dakhala azawju bi zawjatihi. Walima o bɛ kɛ sariya ye furukɛ ye tuma min na ni furukɛ donna ni a furumuso ye, kɔɲɔ kɛra, o tuma walima kanu, walima kanu o la, ka dumuni dɔ labɛn, k'i teriw wele, ka sigiɲɔgɔn wele, ana dumu, o kɔni hada mashru' liqawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ka da alakira ko li Abdurrahman ibn Auf lamma a'lamahu bi annahu bana bi zawjatihi. Abdurrahman ibn Auf, tuma min na a y'a fɔ alakira ɲɛna k'a fɔ a donna ni a muso ye, a ka kɔɲɔ kɛra, alakira ko a ma: awlim walaw bi shatin, walima bɔ koyi, har n'a kɛra bagan kelen de ye. O kuma walima bɔ wa li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, ani alakira yɛrɛ walima bɔ. Mun b'a yira k'a fɔ walima ɲininen don furu de la. Amma alwalimatu aw alihtifalu bi munasabati khatm alquran falam yu'raf anhu sallallahu alaihi wasallam wala an ahadin min alkhulafa'i ar-rashidin radiyallahu anhum, ولو فعلوه لنقل إلينا كسائر أحكام الشريعة. O kuma a ko mɛ walima ka dumuni dɔ labɛn kuranna durusi ɲɛnajɛ kama, kuranna durusi ɲɛnajɛ kama, walima kuranna durusi yɛrɛ ɲɛnajɛ yɛrɛ yɛrɛ kɛli, a ko o kɔni alakira ka taabolo tɛ o ye. A ma mɛn k'a fɔ alakira y'o kɛ, walima k'a fɔ khulafa rashidunaw, khalifaba naani min nana alakira kɔfɛ, a ma mɛn k'a fɔ olu ye nin dɔ la nin, awa nin dɔ kɛ. N'a y'a sɔrɔ a kɛra, a tun bɛ mɛn komi sariya ko tɔw sɛbɛnna cogo min na gafew kɔnɔ, an y'o dɔn. N'a y'a sɔrɔ k'u ye nin fana kɛ, a fana tun bɛ dɔn. O kuma فكانت الوليمة أو الاحتفال من أجل ختم القرآن بدعة محدثة. Ma ko ka walima dilan, ka dumuni préparer, walima ka ɲɛnajɛ kɛ kuranna durusi dafa kama, a ko bid'a don, wa bid'a min, wa bid'a sentilen don, a man kan. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. O kuma olu ka laada la, n'u ko bid'atu muhdasa, o kɔrɔ ye bid'a min ye bid'atu dalala ye, parce que kullu bid'ati muhdasa wa kullu aywa dalalatin fi nar. نعم، وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وقال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ma ko parce que alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye fɛn dɔ senti anw ka nin ko in na min tɛ a dɔ ye, a bɛ segin ka taga i ma. A bɛ riwaya dɔ la, alakira ko ni maa min ye baara dɔ kɛ anw ka nin ko in tɛ min kan, n'o ye silamɛya ye, silamɛya t'a kan, fa huwa raddun, a bɛ segin ka taga a tigilamɔgɔ ma. Kuma nin ye Albani ka fatiwa ye ani allajnatu da'ima lil ifta mawlidi kun kan. Mawlidi y'a yira k'a fɔ a man kan, a tɔgɔ fɛn kun kan, ihtifal awa hafazat alquran alkarim, qur'an durusilaw ka u bonya, ka ɲɛnajɛ dɔ sigi u kama, ka dumuniw tobi k'a fɛti, olu y'a yira k'a fɔ ko bid'a don. ورغم ذلك فقد صرح بعض العلماء المضيقين لمعنى البدع بمشروعية الاحتفال بحفاظ القرآن. وبناتا minnu kunkulenna ye kelen ye bid'a ko la, k'a fɔ fɛn kura bɛɛ lajɛlen bid'atu dalala ye, maa sɔrɔla olu la k'a fɔ ko nin bɛ bɛn. Albani kɔni o ale taara a ka kayida kɔrɔ kan, ale ko bida don. Lajinatu da'ima olu fana taara u ka kayida kɔrɔ kan, mais dɔw sɔrɔla o la, olu y'a yira k'a fɔ ko baasi tɛ a la, a bɛ bɛn. O ye jɔni jɔn ye? فقد قال الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: أرى أن هذه الاحتفالات لا بأس بها بل هي مشروعة. Ibn Usaymin ko ɲɛnajɛ minnu filɛ kɛ nin kuranɛ durusi kama, k'ale kɔni ka faamuya la, baasi tɛ a la, ko bal hiya mashru'a, sariya yɛrɛ don, ko a kan ka kɛ. Lakinnaha mashru'atun li ghayriha, mais a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ dɔ de kama. Laysa mashru'atan li zatiha, fɛn tɛ kɛ sariya yɛrɛ jaati kama, k'a fɔ ɲɛnajɛ in dɔrɔn quoi. Ayi, ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ ha, ɲɛnajɛ in yɛrɛ gansan simple o tɛ quoi, a bɛ kɛ fɛn dɔ de kama. Ɲɛnajɛ in bɛ kɛ fɛn dɔ de kama, o kɔrɔ hadafu dɔ de bɛ a la. Kayfa zalik? A ko o bɛ kɛ cogo di? O ye jumɛn jumɛn ye? A ko hadhihi al-ihtifalatu tajri fiha fawaid, parce que nin ɲɛnajɛ minnu filɛ kɛ nin ye, nafa caman caman de bɛ boli a kɔnɔ. A ye damadɔ fɔ, naani ɲɔgɔn na. O nafa fɔlɔfɔlɔ: awalan, idkhalu sururi ala talamizi alladhina hafizu fayasurruna bihadha. Fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye? Nafa fɔlɔfɔlɔ min bɛ a la, o ye sisan denmisɛn minnu filɛ ka kuranɛ durusi, k'aw la nisɔndiya. Bonya min filɛ kɛ, kɛnɛ min filɛ sigi nin ye o tɔgɔ la, ka cadeau d'u ma, ka bonyaw d'u ma, o bɛ nisɔndiya a don tɔgɔ la, a don o bɛ nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ. ثانيا، أنه مظهر من مظاهر تعليم القرآن الكريم. Ko filanan, nafa wɛrɛ min b'a la, o dɔ ye kuranna bonyali kɛcogo dɔ don, parce que nin b'a yira k'a fɔ kuranna bonya, awa, kuranna bonyali taasira dɔ don. حيث جمع الناس له من أجل أن يحتفلوا به، من أجل أن يحتفل به، parce que u ye mɔgɔ dalajɛ kuranɛ yɛrɛ de kama. Donc o bɛ n'a fɔ kuranɛ bonya don. An ye dama dalajɛ mun de kama? Kuranɛ kama. Kuma o bɛ kuranɛ bonya yira. ثالثا، أنه يحصل به التلاقي بين الإخوة من كل جهة وتعارف. A ko nafa sabanan min b'a la, o ye tuguni ni cérémonie kɛnɛ kan, ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan, mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn, balimaw, mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen na. Dɔw bɛ bɔ dugu surun na, dɔw bɛ bɔ dugu janw na. I bɛ taa sɔrɔ ni maa dɔ bɛ aw famana ɲɔgɔn ma, i ni balimaw bɛ ɲɔgɔn ye, aw bɛ ɲɔgɔn dɔn, aw bɛ ɲɔgɔn dɔn kɛnɛ in kan. O tuma ko o ye a nafa dɔ ye. رابعا، أنه لا يخلو من إرشادات وتوجيهات وبيان لفضل القرآن وحفظه وغير هذا. إذا ko nafa naani min bɛ a la, bon, kɛnɛ in tɛ lankolon, wajibi bɛ kɛ a la, a wajibi bɛ kɛ a la, ladilikanw bɛ di kɛnɛ in kan, kuranna fasamantiya bɛ fɔ kɛnɛ in kan, kuranna durusili fasamantiya min b'a la, o bɛ fɛ kɛnɛ in kan, ani ko caman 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 caman. Kuma فهي مقصودة لغيرها في الواقع. Kuma ɲɛnajɛ min n'a filɛ kɛ nin ye, a kɛkun tɛ ɲɛnajɛ yɛrɛ gansan ye, a kɛkun ye de ko wɛrɛ de ye quoi, donc hadafu wɛrɛ de. وفيها خير، نعم, donc ko hɛrɛ b'o la. فلا نرى بها بأسا. O kuma anw tɛ baasi ye a kɛli la. إن لم نقل إنها مطلوبة, n'an m'a fɔ k'a fɔ a kan ka kɛ yɛrɛ de, n'an m'o fɔ kɔni a kan ka kɛ, n'an m'o fɔ kɔni, an b'a fɔ ko awa, baasi tɛ a la. لما فيها من هذه الفوائد التي ذكرناها, nafa min b'a la, nafa minnu b'a la na an filɛ k'o fɔ nin. O kuma nin ye Ibn Usaymin ka fatiwa ye kuranna durusilaw ka hafla kɛnɛ kun kan. O kuma an b'a fɔ Usaymin filɛ ka min fɔ nin, ɲɛnajɛ min filɛ kɛ nin ye, ɲɛnajɛ min n'a filɛ kɛ nin ye kuranna durusi kun kan, ko a tɛ kɛ ɲɛnajɛ yɛrɛ kama, a bɛ kɛ nafa wɛrɛ de kama, hadafu dɔ bɛ yen nɔ, a bɛ kɛ olu de kama, nafa minnu bɛ a la, a bɛ kɛ o de kama. O kuma mawulidi fana ɲɛnajɛ don, o bɛ kɛ ɲɛnajɛ gansan de kama wa? Mawulidi ɲɛnajɛ, a bɛ kɛ ten ko ɲɛnajɛ de ka d'an ye wa? Minnu b'a kɛ, u b'a kɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn de diya kama wa, walima u b'a kɛ fɛn wɛrɛ de kama? O kuma nin kɔni, ne ɲɛ tɛ différence kɔnɔna ninnu ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, mɔgɔw ka nisɔndiya ni Alakira bangeli ye. Ni idkhalu surur, ka nisɔndiya don maa minnu mana kuranɛ durusi k'u la nisɔndiya. Mawuludi kɛnɛ kan, adamadenw bɛ nisɔndiya ka Alakira fasamantiya yira u la, u bɛ nisɔndiya ni Alakira ye. Alakira, Ala ye Alakira di an ma k'a kɛ kisi ye mɔgɔw ka, mɔgɔw ka nisɔndiya tajididu ni o kɛli ye. O bɛ mawuludi la, Alakira bonyali a b'o yira, parce que an ye ɲɔgɔn dalajɛ Alakira kama. Kuma ko filanan, kuranna durusi in ta la, ko k'a bɛ kuranna bonya yira, parce que ɲɔgɔn dalajɛ kɛra kuranna kama. O tuma ɲɔgɔn dalajɛ bɛ kɛ mawulidi fana la, ɲɔgɔn dalajɛ in bɛ kɛ Alakira de kama. Alakira de b'an fara, Alakira kosɔn de an farala ɲɔgɔn kan. Taarufu min fana fɔra, ni u ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn a kɛnɛ kan, o fana bɛ mawulidi kɛnɛ kan. Naaninan min fɔra, ni o ye ko a tɛ lankola, wajuliw bɛ kɛ a kɔnɔ, o bɛ kɛ wajuli la. Alakira ka fasamantiya bɛ fɔ, Alakira jogow bɛ fɔ a la. O tuma fɛn fɛn bɛ nin na, a b'a la. La nara farqan. Naam. Wa afta Sheikh Salih al-Fawzan hafizahu Allah bi jawazihi. Salih al-Fawzan ale fana y'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn, ولكن بشرط ألا يخصص بليلة معينة كل سنة. Donc ka kuran durusilaw k'u jansa, ka hafla kɛ, ka ɲɛnajɛ kɛ, k'u bonya, ale ko a bɛ bɛn, mais a kana kɛ su kɛrɛnkɛrɛnnen na, k'a fɔ don o don waati kelen, a tɛ changer, ko a kana kɛ o de la, ale ka faamuya la. Donc a ka changer changer. فقد سئل عن حكم توزيع الجوائز على حافظة القرآن في شهر رمضان في ليلة 27 في كل سنة. Mɔgɔ minnu kuranɛ durusilaw, ka u jansan, ka cadeau d'u ma sunkalo 27nan, komi dɔw ka faamuya la, u bɛ kan ka bɛn lailatul qadri suma suba don. O tuma mɔgɔ minnu mana kuranɛ durusi, a kɛra musabaka kɔfɛ sa walima a ma kɛ musabaka ye sa wa, ma ka cadeau dɔ di kuranɛ durusilaw ma ka bɛn sunkalo 27nan su ma san o san, ko yali o bɛ bɛn wa? دون أن يكون هناك نية للاحتفال بهذه الليلة, k'a fɔ ka su in fêter, o tɛ quoi. I n'a fɔ minnu ko lailatul qadri su don, k'a fɔ lailatul qadri su don, an b'a kɛ o fête de kama, o tɛ. Kuma Usaimin, Salih Fawzan a ɲininkara o de la. Faqala, a ko wallahi ma huwa munasibun hada, a ko nin man kan, nin man kan. اعتياده في كل سنة ليلة 27 ما هو مناسب, k'a bɛn sunkalo 27 ma san o san, ko o man kan. لأنه يخشى أنه يتخذ على أنه مشروع, parce que mɔgɔ bɛna filɛ k'a fɔ sariya don. Sunkalo 27, mɔgɔ bɛna a filɛ k'a fɔ nin de kan ka kɛ a la. إذا تكرر يفهم أو يفهم الناس والعوام, أيوة, أو يفهمون الناس والعوام أن هذا مشروع في ليلة 27. N'a kɛra o de kɔnɔ waati bɛɛ, a tɛ kɛ su wɛrɛ la o kɔ 27, a tɛ kɛ su wɛrɛ la fo 27, mɔgɔw bɛna filɛ k'a fɔ a man ka kɛ dɔwɛrɛ la ni nin tɛ. Donc يترك هذا, ko ka nin to yen. ينقل إلى ليلة أخرى, k'a kɛ su wɛrɛ la. Donc ka su changer changer. لا يداوم على ليلة واحدة, a kana kɛ su kelen dɔrɔn na. Donc a bɛ se ka kɛ sunkalo kɔni kɔnɔ, mais a kana kɛ su kelen. Bon, Salih Fawzan ko ten. Mun b'a yira k'a fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ihtifali kɔni, o bɛ bɛn, o bɛ bɛn k'a kɛ sunkalo yɛrɛ fana kɔnɔ. Bon, o fana bɛ bɛn, mais a kana kɛ waati kelen. Naam. O kuma nin b'a yira k'a fɔ احتفال حافظة القرآن, Quran durusilaw ka hafla, Salih Fawzan y'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn, Usaimin fana y'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn. ومن المحدثات الشرعية والسنن الحسنة المشابهة لاحتفال حفاظ القرآن الكريم ما اعتاده الناس من إقامة مسابقات لحفظ القرآن والسنة والخطابة والشعر الهادف والقصة الإسلامية وغيرها. وكل هذه الاحتفالات تدخل في أفعال الخير التي لم يثبت بطريق صحيح أن السلف الصالح فعلوها. O kuma a ko fɛn minnu ni nin bɔlen don, an filɛ ka min fɔ sisan, ni o ye cérémonie ye. Kuranna durusilaw ka ɲɛnajɛ, n'o ye hafila ye, fɛn dɔw bɛ yen, o ni a bɔlen don. O ye jumɛn ye? Kuranna kɔnkuru, parce que a ka ca la yɛrɛ, hafila ninnu bɛ kɛ kɔnkuru de kɔfɛ. A hafila ninnu bɛ kɛ kɔnkuru de kɔfɛ, musabakatu de bɛ kɛ o kɔfɛ, u bɛ sɔrɔ ka donc hafila kɛ. Kuranna durusi kɔnkuru, walima hadisa durusili kɔnkuru, walima khataba, discours ɲuman dilanni kɔnkuru, ani dɔnkili. Awa, dɔnkili souvent a bɛ se ka kɛ Ala kira tanu ye, a bɛ se ka kɛ fi majalati mukhtalifa, nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Kuma kɔnkuru caman de bɛ diinɛ kɔnɔna la, kɔnkuruw bɛ kɛ. Ni kɔnkuru kɛra, ni minnu gagnera, donc a cadeau bɛ d'u ma. U bɛ sɔrɔ ka hafla organiser, ka ɲɛnajɛ organiser, ka sɔrɔ k'u ka cadeau d'u ma. A tɛ komi ni min gagnera dɔrɔn, cadeau bɛ sina ka taa ta ka d'i ma i ka so la, walima i bɛ wele ka na d'i ma la. An bɛ ɲɛnajɛ de organiser fɔlɔ, bonya bɛ kɛ o de kɛnɛ kan. Donc o de hafla ye. Wala musabaka, o ye kɔnkuru min bɛ kɛ sisan, ni minnu gagnera, bonya min bɛna di u ma, n'an b'a kɛ kɛnɛ kan ka jama dalajɛ, o ye hafla ye. Bon, a bɛ i n'a fɔ bida fila de faralen bɛ ɲɔgɔn kan. Musabaka, o y'a damata ye. Hafla yɛrɛ fana kɛlen, o fana damata ye. Fila de faralen ni ɲɔgɔn kan. Kuma kɛra min kan sisan, o ye hafla de kɛlen, mais musabaka yɛrɛ yɛrɛ, a bɛna kuma o de kan sisan. A ko wa kullu hadhihi, ni hafla minnu filɛ nin ye, a bɛɛ lajɛlen, walima musabakatu ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ don fi af'alil khair, hɛrɛ baaraw don. Mais hɛrɛ baara minnu don, a ma sabati k'a fɔ maa ɲuman tɛmɛnenw y'a kɛ. Walaw kanat khayran la sabaquna ilayha, n'a sɔrɔ hɛrɛ kun don, olu tun bɛ an kɔ a la. إذن والنتيجة المنطقية أن هذه المسابقات من إحداث ما ليس من أمر الدين، إذن فهو رد على محدثها وفاعلها حسب مفهوم المضيقين لمعنى البدعة. O kuma, minnu b'a fɔ ko kura bɛɛ lajɛlen bid'a, ni ɲɔgɔn ɲalen b'u bolo kosɛbɛ kosɛbɛ. Minnu fɛ, fɛn o fɛn ni Alakira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ, a sababu kun bɛ yen, fɛn m'u bali a kɛli la, o ye bid'atu dalala. Kuma nin fɛn minnu filɛ ka fɔ ne, ni ɲɔgɔn ɲalen b'olu bolo kosɛbɛ kosɛbɛ, musabaqatul qur'aniya ani a haflaw na hakada. Donc musabaqatu siraw la, ayiwa, musabaqati tarikhuw la, discours dilan ani dɔnkili, o n'a ɲɔgɔnnaw, Ala kira ka sira kɔnkuru bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na, wa haflaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a la. O kuma, salafu salihuna, Ala kira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ, salafu salihunaw m'a kɛ. O kuma, n'a y'a sɔrɔ anw ɲɛ bɛ hɛrɛ min na, n'olu kun ɲɛ b'o hɛrɛ la, o kun b'a kɛ o, walima olu ma hɛrɛ in ye, anw de y'a ye. O kuma, n'an y'o lajɛ, o natija bɛ min yira, minnu ka faamu ye kelen ye k'a fɔ ko kura bɛɛ lajɛlen bida de ye, n'an taara olu ka faamuya fɛ, o tuma normalement nin man ka kɛ. I ye fɛn dɔ diinɛ la, fɛn min t'a la, donc a kan ka segin i ma, parce que Ala kira ma kɛ, sahabaw ma kɛ. I ye fɛn dɔ diinɛ kɔnɔ min tɛ a la. Bon, mɔgɔ dun tɛ se k'a fɔ ko nin tɛ diinɛ ko ye, k'a fɔ musabaqatul kuranɛ k'o tɛ diinɛ ko ye, walima kuranɛ durusalaw k'olu bonya k'o tɛ diinɛ ko ye. Ayi, o tɛ se k'a fɔ diinɛ ko don. نعم، ومما يشكل على المجيزين لهذه الاحتفالات والمسابقات أن قصد العبادة والتقرب إلى الله عز وجل واضح فيها. O kuma, ko maa minnu bɛ a yira k'a fɔ ihtifalatu ninnu, k'a fɔ a bɛ bɛn, fɛn dɔw bɛ yen nɔ, o ɲagaminen bɛ u bolo. O ye k'a fɔ alabatu, ka fɛn kɛ ni alabatu ye ani ka surunya ka tara Allah subhanahu wa ta'ala ma, o kɔni o jɛlen don a la, siga tɛ o la. لأن مقصود تلك الاحتفالات والمسابقات هو الحث على تعلم كتاب الله وفهمه بتكريم حافظته وقرائه. إذا والمقيمون لتلك الاحتفالات يحتسبون أجرهم عند الله عز وجل. O kuma, u bɛ ɲɛnajɛ ninnu kɛ mun de kama? U bɛ musabakatu kɛ mun de kama? O ye ka mɔgɔw su u ka kuranɛ durusi, u ka mɔgɔw su u ka kuranɛ durusi, u ka kuranɛ kalan k'a durusi. O tuma, minnu bɛ hafila ninnu fana kɛ, o dalen b'a la k'a fɔ k'u bɛ baraji sɔrɔ. O tuma, wa hunaka ishkalun akhar, mais a ko ishkal wɛrɛ bɛ yen nɔ, في تلك الاحتفالات والمسابقات، وهو أن ما يحدث فيها من التنظيم والاستعداد يفوق ما يحدث في الأعياد الشرعية عند المسلمين. A ko fɛn wɛrɛ min bɛ yen nɔ, ni o fana ni ishkalu b'o la, ni maa ma mɔgɔ kan k'i hakili bila o fana fɛ, o ye kɔnkuru ninnu na. Musabaqatu na a kɛra fɛn fɛn ani ni ɲɛnajɛ ninnu bɛ kɛ, labɛn min bɛ kɛ a la, o labɛn tɛ kɛ hali seli la. O labɛn tɛ kɛ. Silamɛya kan ka seli minnu kɛ, ni o ye seli fitini, seliba ye, labɛn min bɛ kɛ nin fɛn ninnu na, o tɛ kɛ hali seli fitini, seliba la, parce que لأن تلك الاحتفالات والمسابقات لقاءات رسمية, parce que a concours ninnu ani a ɲɛnajɛ ninnu, a dɔw yɛrɛ ye faamalako yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, a dɔw bɛ kɛ faama kunda yɛrɛ de. I y'a faamu? يحضرها الأمراء والوزراء والوجهاء, ministre bɛna kɛnɛ kan, a bɛ se ka kɛ yɛrɛ président yɛrɛ bɛna dɔw kɛnɛ kan, jamana ayiwa dirigeant maa caman bɛ a kɛnɛ kan, faamaw bɛ wele, diinɛ karamɔgɔw bɛ wele. وتعلن في وسائل الإعلام المختلفة, a bɛ fɔ, a communiqué bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Yɔrɔ dɔw la, arajo so b'a communiqué kɛ, yɔrɔ dɔw la, télé so b'a a communiqué kɛ, a communiqué bɛ kɛ partout, mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka na fêter. A mankan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. إذن فكان الأقرب أن يحكم المضيقون لمعنى البدعة ببدعية تلك الاحتفالات والمسابقات. Donc a ko kuma minnu kun tilenna ye kelen ye bid'a ko la, k'a fɔ ko ko kura bɛɛ lajɛlen bid'a ye, o kuma olu kun kan k'a fɔ مسابقة القرآنية, walima a mana kɛ musabaqa o musabaqa ye diina ko kun kan, ani ka ɲɛnajɛ organiser, حفلة المسابقات, donc o kun kan k'a fɔ ko bid'a don. A kun man ka kɛ ka da u yɛrɛ ka kayida kan. Kuma مع العلم أن الرأي المتواضع فيها أنها من السنن الحسنة التي ينبغي دعمها والتشجيع عليها. Mais ale yɛrɛ kɔni ka faamuya la, sunna jugu tɛ, muhdasu don, ko kura don diinɛ la, mais ko kura jugu tɛ. Fɛn ɲuman min, awa, fɛn ɲuman minnu ni silamɛw b'a senti, n'a bɛ bɛn ale ka faamuya la, o dɔ don. O tuma mɔgɔ kan k'a dɛmɛ, n'i bɛ se ka min kɛ a la, i k'o k'a la, parce que لأنها مندرجة تحت قول النبي صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة إلى آخر الحديث. Ala kira ko ni maa min ye taasira ɲuman senti silamɛya kɔnɔna la, o tuma i ka baraji dafalen bɛ d'i ma. Maa o maa mana ɲɔgɔnna kɛ, o fana ka baraji bɛ d'i ma. O tuma ale ka faamuya la, nin bɛ don o de kɔnɔ. O tuma parce que fɛɛrɛ don, hali n'a y'a sɔrɔ ala kira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ, salafu salanu m'a kɛ, fɛɛrɛ don ka kuranna durusili k'a dusu don denmisɛnw kɔnɔ, k'a courage don o la, ayiwa, hakɛda k'u si ka k'u su k'u bila kuranna kalanni kan. Kuma o ye fɛn belebeleba ye, nafa belebeleba bɛ o la. Kuma o ye ale yɛrɛ ka faamuya ye. O tuma an y'a fɔ cogo min na, masala minnu ni a bɛ k'a fɔ nin masala kelen t'a la ni khilafu tɛ min na بين المضيقين لمعنى البدعة. Olu de ka kunkilenna ye kelen bid'a ko la, mais u ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la. Dɔ ko bid'a don, dɔ b'a fɔ bid'a tɛ. O tuma ni min filɛ nin ye, n'a a donnen don bi silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen na, المسابقات القرآنية, dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, o ye دولية, international, diɲɛ bɛɛ, a dogolen tɛ mɔgɔ la. A musabaqatuw bɛ kɛ, ni a concours kɛra, ni minnu gɛnna, a hafilaw bɛ kɛ. O tuma Albani kɔni, ale ma nɔgɔya k'a la, ale ko bid'a don, a man kan. Mais dɔ wɛrɛ sɔrɔli u la, i n'a fɔ Ibnu Usaymin ani Salih Fawzan, olu yɛrɛ k'a fɔ ko baasi tɛ a la. Ibnu Usaymin ko a kan ka kɛ yɛrɛ de koyi. Donc هكذا. Man bɛ Allah سبحانه وتعالى deli, Ala k'an bɛ sababa ma, Ala k'an bɛ sababa ma. O tuma an delila ka مقارنة dɔ kɛ, toujours an bɛ segin a kan: الاحتفال بالمولد, الاحتفال بالمولد, ka mawlidi hafla kɛ, ka mawlidi fêter, ani ka kurana durusi fêter, أنا شخصيا ne yɛrɛ kɔni ma différence ye u ni ɲɔgɔn cɛ. حفلة المولد ani حفلة المسابقة, walima an bɛ se k'a fɔ مسابقة القرآن, ne yɛrɛ kɔni شخصيا لم أرى فرقا بين الأمرين, parce que ka d'a kan u fila bɛɛ lajɛlen bɛ awa sinsin ka tara lasili dɔ ma. Musabaka ye lasili jumɛn ye? O ye a tashji'u, ka mɔgɔw su k'u bila kuranna durusili la. O tuma ala kira sallallahu alaihi wasallam, ala kira ye an su k'a fɔ an ka kuranna durusi ni a ka kumakan de ye. Ala kira an su k'an bila kuranna durusi la ni a ka kumakan de ye. Kuranna fasamantiya ala y'a yira ni a ka kuma, ala kira y'a yira ni a ka kumakan de ye. Mais ala kira m'a fɔ sallallahu alaihi wasallam, ala kira ma musabaka kɛ, janko ana hafla kɛ. O tuma mawulidi fana, ala kira sallallahu alaihi wasallam, ala kira ye a yɛrɛ ka bangeli bonya k'a woloma ka bɔ don tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O hadisa bɛ a sahalen don, sɔsɔli tɛ a la. O hadisa sahalen don, sɔsɔli tɛ a la. O tuma sisan ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'an su k'a fɔ an ka kuranna kalan, a y'an su k'a fɔ an ka kuranna kalan. Mais an y'a fɔ cogo min na, a y'an su k'a fɔ an ka kuranna durusi, ka kuranna fasamantiya yira an na. Mais ala kira ma musabaka kɛ. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔw su k'u bila kuranna kalan na ni sira o sira ye, n'a tɛ sariya fɔɲɔgɔnya, kuma sira b'i bolo i k'o kɛ. Parce que laysa amran tawqifiyan, k'a fɔ a kan ka kɛ nin kɛcogo de la, dɔ wɛrɛ man ka kɛ nin kɔ, la la la. Diinɛ ko dɔw bɛ yen, olu ye tawqifi ye. A fɔra i k'a kɛ kɛcogo min na, ala kira y'a kɛ kɛcogo min na, i kan ka kɛ o kɛcogo de la. O ye i n'a fɔ alabato minnu ni ala y'o kan ka wajibi, seli ni sun ninnu. Mais ko dɔ bɛ diinɛ la, kɛcogo tɛ o la, i yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo cogo, o ka ca. Bon, ala kira sallallahu alaihi wasallam, ala kira ye a ka mawulidi don rekoni, o sahalen don. Ala kira tun bɛ tɛnɛndon sun, ala kira tun bɛ ntɛnɛndon sun. U y'a ɲininka mun de kama i b'a kɛ, a ko ale bangera ntɛnɛndon, a b'a kɛ ka da o kan. O tun b'a yira k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye a yɛrɛ ka bangeli, a ye a rekoni, a y'a yɛrɛ ka bangeli bonya sallallahu alaihi wasallam. O tuma i bɛ se ka ala kira ka bangeli bonya ni fɛn o fɛn ye, i bɛ se k'o kɛ. Laysa amran tawqifiyan, k'a fɔ donc ala kira tun bɛ a sun de, o tuma aw minnu bɛ mawulidi kɛ, o fana kan ka kɛ ni sun de ye. Ayi, ayi, ni min sunna baasi tɛ a la. Mais ala kira ye a bangedon rekoni de, k'a bangedon bonya. O tuma i fana bɛ se k'o bonya ni sira o sira ye, i k'o kɛ. Komi ala kira y'an su an ka kuranna kalan n'a ka kumakanw de ye, a ma musabaka kɛ. Mais anw ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ, an bɛ se ka mɔgɔw su k'u bila kuranna kalan na min tɛ kuma ye, a kɛ sira b'i bolo. U bɛɛ de ye kelen ye. Nafa o nafa bɛ musabaka la walima hafilatul musabaka la, o kelen bɛ mawulidi la. I bɛ dalu di ni nin ye cogo min na, dalu bɛ di ni mawulidi ye, o fana cogo kelen de. A dilla zanniya don, dalu sarihu tɛ a si la. Ijtihadat min bɛ musabaka kɛ o walima hafilatul musabaka, i b'a kɛ bi adilla zanniya, ijtihadu don. Min bɛ mawuludi kɛ, a fana b'a kɛ ni o dalu kelen de, la farqa. Tuma bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ala k'an bɛn awa sawaba ma. Ma komi mawulidi yɛrɛ a waati a surunyalen don, ayiwa n'a waati sera kuma bɛ caya kosɛbɛ kosɛbɛ mawulidi ko kun kan. I b'a filɛ k'a fɔ ko wɛrɛ don, i b'a filɛ k'a fɔ ko wɛrɛ don. Subha dɔ bɛ yen nɔ, an ye subha in fɔ siɲɛ caman, an bɛ segin a kan mawulidi ko kun kan. Minnu bɛ mawulidi kɔnturu la, subha dɔ de b'u bolo mawulidi ko la. Nka subha nin, alimunsif, maa min n ta tɛ nin dogo ko ye, maa min bɛ tiɲɛ yɛrɛ de nɔfɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko subha ninnu dalu tɛ a la. Wallahi, mawuludi bɛ sabute ni dalu minnu ye ani subha minnu ye, e mɔgɔ mɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la juguya tɛ, ni dogo tɛ, parti défend tɛ, i yɛrɛ ni ala cɛ, I bɛ ka mawulidi sabuti ni dalu minnu ni subaha minnu, i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi bolomada yɔrɔ tɛ. O subaha ninnu, an bɛna a la kumabaw dɔw tɔmɔ waati yɛrɛ koron kama. Subaha dɔ ye jumɛn ye? Ko waati koron kama, an tɛ nasu fɔ, an bɛ a kɔrɔ fɔ dɔrɔn ka tɛmɛ, ko mawulidi kɛli lasili tɛ a la, dalu foyi tɛ a la, parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam, Alakira ma kɛ, sahabaw ma kɛ. N'a sɔrɔ hɛrɛ kun don, olu kun bɛ an kɔ a la. Ma hadisa dɔ bɛ yen ko kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Ma lasili foyi t'a la. Bon, k'a fɔ Alakira ma mawulidi kɛ, sahabaw m'a kɛ, i n'a fɔ an filɛ kɛ kɛcogo min na, i bɛ se k'o kɔni fɔ, anw filɛ kɛ kɛcogo min na, Alakira m'o kɛ, sahabaw m'a kɛ. Mais Alakira y'a ka mawulidi kɛ dɛ. Alakira kɔni y'a ka mawulidi kɛ, siga tɛ o la. Mais anw filɛ kɛ kɛcogo min na, Alakira m'o de kɛ. Aa, o tuma e bɛ ka musabakatul qur'aniya min kɛ, o Alakira y'o kɛ wa? Alakira m'o kɛ dɛ. Mais Alakira kɔni y'an su an ka Kuranɛ kalan. Mais i filɛ k'a kɛ kɛcogo min na, Alakira ma kɛ ten. Bon, usuliyinaw y'a yira k'a fɔ k'a fɔ Alakira ma kɛ laysa dalilan ala adami jawazi. K'a fɔ Alakira ma kɛ dɔrɔn, o t'a yira k'a fɔ a tɛ bɛn. لأن علماء الأصول قد اتفقوا على أن الترك لا يقتضي التحريم. K'a fɔ Alakira ma nin kɛ, o t'a yira k'a fɔ a haramuyalen don. La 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 la, bal inna mujarrad at-tarki la yata'allaqu bi hukm shar'i. Alakira ma nin kɛ yɛrɛ dɔ, kiri yɛrɛ t'o la yɛrɛ. Alakira ma kɛ, sahabaw ma kɛ, kiri yɛrɛ t'o la yɛrɛ. A tɛ se k'a fɔ haramu, a tɛ se k'a fɔ mubah, a tɛ se k'a fɔ makuru ya, kiri yɛrɛ t'o la yɛrɛ. Kiri bɛ ɲini k'a don o la fan wɛrɛ de fɛ. O de kama anw ka nin waati la, i bɛ ko caman ye, an silamɛw b'a kɛ, an b'a kɛ, a ka ca k'a sɔrɔ ko kura don diinɛ la. Ni misiri jɔra, an bɛ misiri dayɛlɛn kɛ, maaw bɛ bɔ duguw la ka na a dayɛlɛn kama, an bɛ waajulibaw kɛ, dumunibaw bɛ tobi. Alakira ma nin kɛ, sahaba ma nin kɛ. Almusabaqat alqur'aniya, Qur'ana concours, Alakira ma nin kɛ, sahaba ma nin kɛ. Qur'ana concours mana ban, an bɛ hafla kɛ ka ɲɛnajɛ organiser, mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen na ka na, ko baw bɛ kɛ a la. Alakira ma nin kɛ, sahaba ma nin kɛ. Ko caman caman kuma k'a fɔ Alakira ma kɛ dɔrɔn la, o t'a yira k'a fɔ ko haramu don, o t'a yira k'a fɔ a tɛ bɛn. An y'a fɔ kiri yɛrɛ t'o la yɛrɛ. Alakira ma kɛ kɔni, n'o de kɛra a haramuya dalu ye, a o tuma fɛn caman bɛ yen, an kan k'o bɛɛ dabila ka d'a kan Alakira m'o kɛ. Bon, summa k'a fɔ kullu bidatun dalala, amun mukhassas, amun lahu mukhassis, amu don. Mais Alakira ka kuma wɛrɛ bɛ yen, o b'a takhsisu. Kullu bid'atin dalala, o kuma hadisa dɔ bɛ yen, o b'a yira k'a fɔ ko bid'a bɛɛ tɛ bid'a jugu de ko don. O hadisa ye jumɛn ye? Alakira ko, an wulila ka hadisa in fɔ sisan, ni maa min ye taasira ɲuman kɛ silam, ni maa min ye taasira ɲuman dɔ senti silamɛya kɔnɔ, kuma i ka baraji dafalen bɛ i ye. Maa o maa mana kɛ, i b'o ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ, foyi tɛ bɔ i ta la. Wa contraire, n'i ye taasira jugu fana ta, o tuma ni maa o maa ye taasira jugu in kɛ, i nana ni taasira jugu dɔ ye diinɛ la min kun tɛ yen, i kɛra sababu ye ka sira jugu dɔ daminɛ, o tuma maa o maa mana ɲɔgɔnna kɛ, i ka junubu dafalen bɛ d'i ma, o ta junubu dafalen bɛ d'i ma, k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ o tigi ta la. Kuma kullu bid'atun dalala, o ye bida jugu de ko ye, ay kullu bid'atin sayyi'a. Kuma n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ lajɛli kɛ bi ayni insaf, i b'o faamu. Kullu bɛ Kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ, a laɲini tɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ aya kelen dɔrɔn ta o la dɔrɔn. Balqis ka kisa la Kuranɛ kɔnɔ, suratu Namul la, ni huduhudu bɛ k'a fɔ: inni wajadtu mura'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Balqisa ka hudu, Suleiman ka huduhudu ko ale taara sɔrɔ muso dɔ de bɛ ka maa ninnu mara, ko u ye fɛn bɛɛ dɔ d'a ma, fɛn bɛɛ, fɛn bɛɛ dɔ d'a ma. Bon, n'i y'a lajɛ ni hakili ye dɔrɔn, i b'a dɔn k'a fɔ Balakisa fɛn bɛɛ kun t'a bolo. Fɛn bɛɛ kun t'a bolo, diɲɛ fɛn bɛɛ kun t'a bolo, ayi. Masa ni masakɛ ni min ka kan o waati la, o de kun b'a bolo. Masakɛ ni fɛn fɛn ka kan o waati la, Ala y'o bɛɛ dɔ d'a ma. Mais k'a fɔ diɲɛ fɛn bɛɛ dɔ kun b'a bolo, ayi. Donc hakili yɛrɛ b'o takhsisu. O kuma k'a fɔ Ala kira m'a kɛ, o tɛ dalu ye. Kullu bid'atin dalala amun walakin lahu mukhassis. Filanan, subha min bɛ yen nɔ, u b'a fɔ ko o kuma n'i ma ɲa k'i bɛ mawulidi fêter, i kan ka kɛ ni sun de ye, komi Ala kira y'a fɔ cogo min na, komi Ala kira tun b'a sun. An bɛ min fɔ o la, yan'an ka s'o ma fɔlɔ, natafiq awalan ala anna rasula azama yawma mawlidi. Ala kɔni, Ala kira kɔni sallallahu alaihi wasallam, a y'a ka mawulidi don n bonya. Ala kira ye a bange don bonya k'a woloma ka bɔ don tɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka d'a kan ko Ala kira tun bɛ ntɛnɛndon sun. U y'a ɲininka, a ko ale wolola ntɛnɛndon, wahiyu jiginna ale kan ntɛnɛndon, o kama ale bɛ ntɛnɛndon woloma ka bɔ don tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sun. O tuma n'o sabatila, wajibi tɛ k'a fɔ Ala kira ka don bonyali k'a kɛ ni sun dɔrɔn ye o, parce que silamɛya ko caman bɛ silamɛya kɔnɔ, dɔw bɛ yen, o ye tawqifiya ye. A fɔra i k'o kɛ cogo min na, i b'o kɛ o cogo in na. Fɛn dɔw bɛ yen, o tɛ tawqifiya ye. Kuma Ala kira sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ka mawulidi bonyali bɛ o la, Ala kira ka bangeli bonyali o bɛ o la, ka nisɔndiya ni Ala kira ka bangeli o bɛ o kɔnɔ. Kuma silamɛ, i bɛ se ka Ala kira ka bangedon bonya, i bɛ se ka nisɔndiya ni Ala kira ni kɛcogo kɛcogo ye, n'a tɛ bɔ sariya kɔnɔna la, sira b'i bolo k'a kɛ. I n'a fɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a y'a ɲamari an ka Kuranɛ kalan k'a durusi. Ala kira y'o fɔ, o sabatilen don. Mais o kan ka kɛ cogo di? Ka mɔgɔw su k'u bila Kuranɛ kalan kan, o kan ka kɛ cogo di? Laysa amran tawqifiyan. Aw mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sɔrɔ la sa, n'a tɛ diinɛ contre la, a y'o kɛ. Kuma i n'a fɔ musabaka yɛrɛ nana o hukumu de kɔnɔna la. Donc ka Kuranɛ kasiti dilan k'a bila, ka musabakatuw kɛ, ka ayiwa hakada nadawatuw kɛ, o n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma ni an sɔnna o yɛrɛ fana ma sa, k'a fɔ ni maa min k'i bɛ hafila kɛ, i kan ka kɛ ni sun de ye. O tuma ni mawulidi waati sera, a tɛ mɔgɔw ɲamariya u ka mawulidi don sun. I n'a fɔ ni Ashura waati sera, a b'a fɔ u ka Ashura sun. Ni Arafa sera, a b'a fɔ u ka Arafa sun. O information bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O tuma ni mawulidi fana waati sera, a k'a fɔ a ka kutubaw kɔnɔ, ni maa min bɛ fɛ ka mawulidi kɛ, i ka ayiwa i ka don dɔ jateminɛ, a kɛra ntɛnɛn don ye sa wa, a kɛra don dɔ ye sa wa, i yɛrɛ ka faamuya la, i bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ in kɛ don min na, i k'o don sun. Kuma a ka o discours kɛ, a ka kutuba kɛ o kan, badalan min al-hujum n'aw ko ten. Naam, o tuma subha dɔ ye k'a fɔ ni mawulidi, aw ko aw bɛ mawulidi fêter, ko a bɛ Ala kira ka siraw de kalan, ka Ala kira tanu, ka Ala kira ka fasamadiya fɔ, wa o dagalen don. Mais o man ka kɛrɛnkɛrɛn ni mawulidi dɔrɔn ye. O man ka kɛrɛnkɛrɛn ni mawulidi dɔrɔn ye, o kan ka kɛ diɲɛ waati bɛɛ lajɛlen na. O jaabi, an b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ mawulidi kɛ, o yali o da tɛ maga Ala kira ka ko foyi la fo mawulidi dɔrɔn ma? Ala kira bonyali, Ala kira tanuni tɛ mɛn o la fiyewu fiyewu fo awa mawulidi dɔrɔn. O tuma an b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ni maa min e da yɛrɛ tɛ maga Ala kira ko yɛrɛ la fiyewu, Ala kira ka fasamadiya i t'a fɔ, Ala kira bonyali i t'a fɔ, Ala kira tanuni e t'a fɔ fiyewu fiyewu fo mawulidi dɔrɔn de, an b'a fɔ o tuma i bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan, kana da mawulidi don dɔrɔn ma. O t'a yira k'a fɔ a tɛ bɛn dɛ, kana kɛ, ayi. An b'a fɔ dɔ de fara a kan, kana da nin don dɔrɔn ma. Wala o ma se lagosili ma. An b'a fɔ kana da nin don dɔrɔn de ma, a kɛ san waati bɛɛ lajɛlen na. Nin waati in kɔnɔ, i bɛ se ka dɔ fara a kan, o tɛ kɛ sababu ye ko k'a dabila. O tuguni, u b'a fɔ ko maa fɔlɔfɔlɔ min ye mawulidi fêter, u bɛ masakɛ dɔ fɔ ko Alimalikul Musifir. Bon, u bɛ kuma caman caman fɔ o la, mais an bɛ min fɔ dɔrɔn, n'a sɔrɔ maa min bɛ kalan dɔn, Alimalikul Musifir, salafu salihuna mɔgɔw ye kuma min fɔ nin cɛ in kan, recherche k'a kan dɔrɔn, i b'a ye. Alimalikul Musifir, salafu salihuna maa ɲuman ko don dɛ, ni dungɔ maaw tɛ. Ni maa min bɛ kunkilenna kelen na N b'o tanu ni min tɛ kuntilenna kelen na, min tɛ n ka hakilina kan, n b'o bɔrɔntɔ. O tɛ dɛ. Salafu salihunaw, olu ka kumakan mɛn tiɲɛ kun kan, n'a sɔrɔ maa modèle min don, n'a sɔrɔ n'o ye fɛn min kɛ, mɔgɔ kan k'a ladege walima ni mɔgɔ man k'a ladege, i b'o dɔn. Tuguni u b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ o tuma na aw k'a bɛ mawulidi fêter, k'a b'a kɛ ka alakira tanu, ka alakira ka histoire kalan, ka alakira ka fasamandiya yira, o man ka kɛrɛkɛrɛ ni don dɔ ye, o man ka kɛrɛkɛrɛ ni kalo dɔ ye, i n'a fɔ an da magar'o la ka tɛmɛ. Bon, an ko wayi, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min n t'a kɛ waati wɛrɛ la fiyewu fiyewu fo nin waati kelen fana, an b'a fɔ i ka dɔ fara a kan, kana dan o dɔrɔn ma. Mais an k'a dɔn k'a fɔ alisilam ko kɛra waati min na, ka ko in siri o waati la, o bɛ silamɛya kɔnɔ la, o bɛ diinɛ kɔnɔ. O dalu ye jumɛn ye? Alakira sallallahu alaihi wasallam, tuma min na n'a nana Madina, a nana sɔrɔ yahudaw bɛ ka Ashura don sun. A y'u ɲininka mun de kama a b'a sun. O ko an bɛ ka Ashura don sun parce que Ala ye Musa kisi ka Banisirayilakaw kisi ka Firawuna n'a ka mɔgɔ halaki k'a bɛn nin don de ma. Tuma an bɛ ka don in sun ka, ayiwa, ka Ala waleɲuman dɔn. Tuma Ala kira ko anw ni Musa ka kan ka tɛmɛ aw kan. Tuma Ala kira ko sahabaw k'a sun. O tuma mun de kama Ala kira ko sahabaw k'a sun, ko ka don in sun? O tuma ko in kɛra ka bɛn don min ma, a bɛ komi Ala kira y'o reconnu quoi. Ala kira y'o reconnu. N'o tɛ a tun bɛ se k'a fɔ bon, a ye don dɔ jateminɛ san kɔnɔ, a k'o sun. Mais la a kɛra waati min na, a kɛra ka bɛn min ma, Ala kira ye yahudiw reconnu u ta kan, ka tila ka silamɛw yamaru k'a kɛ. Kuma ko kɛra waati min na, ka ko siri o waati la, o bɛ diinɛ kɔnɔna la. I n'a fɔ an ye hadisa min fɔ sisan, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, Ala kira kun bɛ ntɛnɛndon sun. A kun bɛ ntɛnɛndon sun k'a d'a kan ale bangera ntɛnɛndon, wahayu jiginna a kan ntɛnɛndon. A kun bɛ ntɛnɛndon sun k'a da o kan. O tuma ni Ala kira kun ye ni Ala tanunen don walima ni Ala barikada don, a kun se ka don wɛrɛ sun wa? N'a ko ye tarata don sun, Ala t'a a sun minɛ wa? Ala b'a minɛ. N'a ye ntɛnɛndon sun, Ala kira kun tɛ, n'a kun ye araba don sun, Ala t'a minɛ wa? Ala b'a minɛ. Mun de kama ntɛnɛndon bizat? Kuma rabutul hawadisi bi azminatiha, o bɛ silamɛya kɔnɔ la. Ko kɛra waati min na, k'a siri o waati la, o bɛ diinɛ kɔnɔ. Subha dɔ tuguni, ayiwa, ko mawulidi, ko dɔw b'a fɔ ko seli, dɔw b'a fɔ mawulidi ma ko seli. Bɔn, k'o bɛ komi an ye dɔ fara seli kan, o bɛ n'a fɔ u ye dɔ fara seli kan, parce que seli ye fila de, seli fitini, seliba, Idul Fitr wa Idul Adha. Bon, a bɛ fɔ seli, o ye kan ta cogo de ye, o ye kan ta cogo de ye. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko sariya ka seli don. La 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 la, kan ta cogo laada la, an b'a fɔ ɲɛnajɛ ma ko seli. N'o tɛ, koba o koba n'a bɛ kɛ san o san, arabukan na, an ka kan, arabukan ta cogo la, a bɛ fɔ ma ko seli. O tuma minnu bɛ a fɔ, o fana ye arabukan taabolo de jateminɛ k'a fɔ. O dalu bɛ min kuranɛ kɔnɔ, Isa bun Mariyam, tuma min na a ka mɔgɔw y'a ɲini a fɛ ko a ka dum a ka a ka ɲini Ala fɛ, Ala ka dumuni dɔ jigin ka bɔ sanfɛ, a kɛtɔ la ka ɲini Ala fɛ, a ko cogo di? Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. A ko Ala ka dumuni minan jigin min a bɛ kɛ olu ye fɛti ye, li awwalina wa akhirina, an ka maa fɔlɔ ani an ka maa laban. O kɔrɔ a bɛ kɛ fɛti ye. Donc dawman, san o san b'a ɲɛnajɛ. O tuma Isa filɛ k'a yira ni aya in kɔnɔ k'a fɔ a bɛ kɛ fɛti ye, seli olu yɛrɛ ye ani maa minnu bɛna olu kɔfɛ, k'a yira k'a fɔ nin ɲɔgɔn koba tɛna fiyewu, nin ɲɔgɔn koba tɛ kɛ fiyewu k'a fɔ o bɛ tɛmɛ ten k'a sɔrɔ ayi mɔgɔ ma tasi bila ayi. Donc Isa filɛ k'o de yira ni aya in kɔnɔ alayhi salam, nin ɲɔgɔn koba tɛ kɛ fiyewu k'a fɔ ko o sanyɛlɛma bɛ kɛ k'a sɔrɔ foyi foyi maa si hakili t'o la yɛrɛ, k'a sɔrɔ a ma foyi foyi kɛ k'o ɲɛnamaya, o tɛ se ka kɛ. Ma Ala kira ɲɔgɔnna sallallahu alaihi wasallam, o bangeli ni mɔgɔ min k'a b'o ɲɛnamaya, o tɛna se ka kɛ kojugu ye. O tuma subha caman bɛ ka ca. Mais n'i ye subaha ninnu lamɛn, al-munsif, a maa min bɛ lajɛli kɛ ka lamɛnni kɛ bi ayni insaf, parti défend tɛ, juguya tɛ, i b'a dɔn k'a fɔ subaha ninnu kelenna bɛɛ lajɛlen bolobada yɔrɔ tɛ. N kɔni n tɛ nin fɛ dɔrɔn, n b'a fɔ, c'est tout. N'o tɛ, dalu tɛ quoi. Mawulidi haramuya dalu tɛ, a tɛ sɔrɔ awa ka kɛ dalu ye. N kɔni n tɛ nin fɛ, n bɛ yɔrɔ ju, n bɛ juguman ɲini a la k'a fɔ. Voilà, bon, n bɛ juguman ɲini a la k'a fɔ, o dun bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na. A e yɛrɛ bɛ ka fɛn caman kɛ, e yɛrɛ bolo k'a bɛ bɛn o fɛn min yɛrɛ don, ni sɔsɔli bɛ alifa la, bida don, dɔw b'a fɔ bida don, bida tɛ. E yɛrɛ bɛ ka o min kɛ, juguman yɔrɔ bɛ sɔrɔ a la. O a mana kɛ cogo o cogo, juguman yɔrɔ bɛ sɔrɔ a la. Maa dɔ bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ k'a la min man ɲi, a mana kɛ cogo o cogo. Mais a nafa de bɛ lajɛ, jama fan caman de bɛ lajɛ. Ala k'an bɛ sɔn ma. O tuma, akhil karim, in'iqadu misl hadhihi majalis, ka mawlidi kɛnɛ ninnu sigi, o n'a ɲɔgɔnnaw, ka Ala kira ka histoire kalan, ka Ala kira tanu, ha, waati min don, an kana to a ka tila na dɛ. An ka waati in sɔminɛ k'a kɛ sigi ye Ala kira jaati kosɔn, ka Ala kira kanu fɛɛrɛ dɔ pour que ka Ala kira kanu don denmisɛnw dusukun na. Ala kira min ko k'i ka limana tɛ se ka dafa fiyewu fifi fiyewu fo ale Ala kira ka ko ka diya i ye ka tɛmɛ i fa ni ba kan ani ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan, o ma nɔgɔn dɛ. O kɔni o kɛlɛ pour que labuda mina hakada mina tadarrub, i kan ka sabu bɛɛ lajɛlen n tɛ se k'a lajɛ, o bɛ se ka kɛ cogo min na, Ala kira ko ka diya i ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kan, i fa ni ba, ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Kuma silamɛ kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que o bɛ se ka kɛ cogo min na. Kuma ka mawulidi kɛnɛ sigi, denmisɛnw kana sigi k'a lamɛn, u kana Ala kira tanuni lamɛn, ka Ala kira ka fasamatiya mɛn, o wa walima batara ɲɛnajɛ minnu bɛ kɛ, dɔnw ni fɛnw, u ka taa olu de kɛnɛ kan. Olu ye o ye, o bɛ batara kɛnɛ kan, mais Ala ko kɛnɛ, o tɛ yen. Ayiwa, donc o ko laban ye min ye, o dɔnnen don. Ma kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw ka sigi Ala kira kama. O kɔfɛ, an bɛ min fɔ, e maa min e bɛ mawuludu contre la fɛn yɛrɛ kama, parti défend yɛrɛ kama, juguya yɛrɛ kama, i k'a dɔn k'a fɔ e maa o ma, e de tɛ sɔn maa wɛrɛ hakilina ma. Ne ko min dɔrɔn, ne ko min, a banna, o de diinɛ, maa wɛrɛ ta tɛ. Est ce que i b'a kalama ko o ye yahudiya, yahudiya système don quoi? O ye yahudiyaw de ka système ye. Yahudiyaw fɛ, n'o Ala yɛrɛ dugukolo da olu de kama, n'olu tɛ dɔrɔn, a banna. Olu mana min fɔ, o de don. Yahudiya système don. An k'a lajɛ, an k'an yɛrɛ yɔrɔ majanya ka bɔ o ma. O tɛ Ala ka maa ɲuman si taabolo ye. Ne mana fɔ min dɔrɔn, a banna, n tɛ maa wɛrɛ lamɛn, hali n'a sɔrɔ tiɲɛ b'a bolo, n tɛ sɔn. O tɛ maa ɲuman ka taabolo ye. An k'o dabila. O tuma, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛ sababa ma, Ala k'an bɛ sababa ma. Ya rabbi, Ala ka diinɛ faamucogo ɲuman, Ala ka di an ma. Ya rabbi, Ala ka diinɛ faamucogo ɲuman, Ala ka di an ma. Ala ka diinɛ faamucogo ɲuman, Ala ka di an ma. Mankan caman bɛ diinɛ in na min su'ul faham. Naam, mankan caman bɛ diinɛ na, ɲɔgɔn sama sama caman bɛ diinɛ in na min su'ul faham. Fɛn fila bɛ yen nɔ, n'i y'o bɔ a la, a tɔ bɛ dɔgɔya. Kelen filɛ k'o fɔ ni su'ul faham, filanan o ye juguya yɛrɛ yɛrɛ ani hasiriya. Mankan mankan bɛ diinɛ la, a tɛ bɔ nin fila kɔnɔ: hasiriya ni juguya ani su'ul faham, faamu kɛcogo jugu. Mankan mankan bɛ diinɛ la, nin fɛn fila don. Ee, a tɔgɔ, hali ni sabu wɛrɛ b'a la kɔni, a la belebeleba, a bɛ segin ka taga nin fɛn fila ma. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka an bɛɛ sababa ma. Ya rabbi, Ala k'an bɛɛ sababa ma. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم.